Radio sababu kanbagaw aw ni sɔgɔma aw tulo bɛ radio sababu la sɔgɔmada in na nɛgɛ kaɲa 8 o tana gosira an fɛ yan ni sangaya 3 bɔɲɔgɔnko ye o waati kelen kanbagaw o filɛ ni Lasana Kone k'an mɔntun b'a la Fandamakaw fɛ yen nɔ o waati kelen an kanbagaw bɛ sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bɛɛ lajɛlen wililen bɛ ka jɔ ni waati in na a dun Kajolo mara a jarala k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ maa bɛɛ sɔrɔsiw fɛ Kajolo mara t'a lakodɔnna joona ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan a dun bɛ kɛ cogo di walasa an ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka senkɔrɔma dɔɔni ta ka ɲɛsin colonel Assimi Goïta ma ani a ka transition ni Ala sɔnna ma hakilinaw bɛna yira ɲɔgɔn na tile fila in na Mali kibaruyaw la ka sanga Faransikaw ka sɔrɔsiw ani Mali sɔrɔsiw ka baaraɲɔgɔnya min n'a bɛ sen na Force Barkhane o ye terroriste dɔ comi kunu Ansongo mara la tuma min na ni jamana ɲɛmaa fila u tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ a ma ladɔnniya k'a fɔ ko sɔrɔsiw n'o ye Mali sɔrɔsiw ani Force Barkhane olu kɔni bɛ terrain kan ka tiɲɛlikɛlaw ntaraki colonel Sadio Kamara ale kɛlen kɔ ka taa Mali kɛlɛkɛminɛnw u bisimila kunungo sufɛ a ma ladɔnniya k'a fɔ malidenw u kocogo di bi caman ye u fɛ la fɔ ka sanga nin waleya in ma Maliki Jawo ale tun bɛ Konakiri a tun ye maa welele Mamadi Doumbia colonel ale ka lasigili la kunu o fila tilara ka ɲɔgɔn ye tuma min na ni Maliki Jawo bɛ don palais la tɛgɛrɔba fɔra Mali ye kunungo Maliki Jawo ale tun bɛ nin kɛnɛ in kan ninnu de ye a bakuruba kunnafoniw ye a dun bɛna lase aw ma fana balimakɛ Karim Sidibe fɛ o la an bɛ dugawu don Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma an b'a daminɛ n'an ka sigida kibaruyaw ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ kabiri coup d'état waati yɔrɔ min yera yɛrɛ k'a fɔ yɔrɔ olu kɔni kan bɔ joona k'u ka senkɔrɔma dɔɔni ta ka ɲɛsin sɔrɔsiw ma o dɔ ye Kajolo mara ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Zegua ka sanga commandant Jala n'a ka jɛɲɔgɔnw ma o siratigɛ la wulikajɔ bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na bi ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ yanfɔli la olu ka taama bɛ kɛ juma nata yali an yɛrɛ fɛ a bɛna kɛ kɛcogo jumɛn na walasa an ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka senkɔrɔma dɔɔni ta ka ɲɛsin sɔrɔsiw ma n'o kɛra bɛɛ a ka ca Ala fɛ min bɛ ka fɔ maaw nada la ka fɔ tiɲɛ don ka d'a kan an b'a ladɔnniya ka fɔ Zegua yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min n'o ye colonel Assimi Goïta a kanubaga bɛ yan kabiri kuma jan o siratigɛ la o baara min n'o bɛ sen na n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ don n'a nataw la hakilinaw bɛna fara ɲɔgɔn kan ko yɛrɛ bɔra fan min fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o dɔ ye an ka Serifukɛ nin ye o dɔ ye Haidara ale min n'ale bɛ Nioro ale y'a ka senkɔrɔma dɔɔni ta joona ka ɲɛsin colonel Assimi Goïta ani furancɛ fanga ma o la a bɛ ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na bu ye Haidara a ka ɲɛmaa minnu bɛ yan o k'a ko labɛn ka fara FPG Mali kan ani dɛmɛbaga minnu bɛ yen n'o kan ka fara ɲɔgɔn kan teliyala semaine nata walasa wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min ka an seko n'an damayira k'a yira k'a fɔ ko an yɛrɛ fana bɛ furancɛ fanga fɛ wa fɛn wɛrɛ foyi t'an fɛ yan bi ni Assimi Goïta senkɔrɔma dɔɔni tɛ o la an b'a ladɔnniya k'a fɔ fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ a bɛ ɲini nin ɲɛmaa ninnu fɛ ka d'a kan hakilina yɛrɛ bɔra maa fɔlɔ min yɔrɔ la Mali yɛrɛ kuru kɛra bɛɛ lajɛlen o ye an ka cɛkɔrɔba in ye bu ye Haidara o siratigɛ la a ɲɛmaa minnu b'an ka sigida la a bɛ wajibiya u kan u ka fara ɲɔgɔn kan a n'a dɛmɛba jɛkulu minnu ni u bɛɛ lajɛlen hakilina ye kelen ye ani parti politique minnu bɛ yan fana minnu hakilina ye kelen ye u bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka senkɔrɔma dɔɔni ta ka ɲɛsin fɛn min ni o ye an ka jamana ɲɛmaa ma colonel Assimi Goïta tile fila in na n'Ala sɔnna ma a b'a bila sen kan ka d'a kan a ko bɔra yɔrɔ min o ye yɔrɔba ye o tɔ dafali tɛ se ka an bali Zegua yan Force Barkhane an b'a ladɔnniya k'a fɔ ni Mali sɔrɔsiw u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo kunungo Ansongo o ye tiɲɛlikɛla caman minɛ kunu caman fagara u bolo ka sanga in bɛɛ lajɛlen ma o la France Inter ale ye min fɔ ale y'a ja k'a fɔ tuma min na ni maaw bɛ fɔ ɲɔgɔnko la yan ko o waati kelen y'a sɔrɔ sɔrɔsiw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo
kɛlɛ da la o stade kɛla an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Tchad territoire caman minɛna kunun ko caman fana fa ka sanga nin kila la kelen ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ a fɔ min kɛra ko Emmanuel Macron ale fana ye Choguel Kokala Mayiga jaabi maliden u y'u ka nisɔngoya jira kosɛbɛ u y'a jira n'i y'a kuma bayɛlɛma bamanankan na ko n'a y'a sɔrɔ jalakili yɔrɔ bɛ nin ko in na ko Emmanuel Macron kan ka jalaki ka d'a kan ko a ye kumaw fɔ kodɔnbaga kumabaw tɛ k'a ye kumaw fɔ kuma minnu ni a ti tali kɛ ɲɔgɔn na kuma fɔlen filɛ nin ko Emmanuel Macron de bɔra n'a bɛɛ lajɛlen ye Faransi bɛ taa o dɔ bɛna bɔ sɔrɔsiw la o Faransi yɛrɛ ti taa o k'a bɛɛ lajɛlen bɔra Emmanuel Macron fɔlɔ de da misali la ni ma hakili bɛ tuma min na ni jamana ɲɛmaakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta n'ale tun bɛ jamana ɲɛmaaya la mankan dɔ wulila waati tɛmɛnenw la ni maliden dɔ wulila k'u ka nisɔngoya jira teliyala an b'a ladɔnniya k'a fɔ a ye jamana ɲɛmaaw wele po o ɲɔgɔn ye sen fɛ a ye tiɲɛ jana fɔ farafinna sɔrɔsiw jamana ɲɛmaaw ɲɛna a y'a ja k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ fɛn min n'o ye Faransi ka sɔrɔsiw n'a a ko man di Faransi jamanaw ye ko k'a fɔ wa ko n'a y'a sɔrɔ ko wɛrɛ bɛ a ko jukɔrɔ ko ale bɛ se ka Faransi sɔrɔsiw bɔ yen a kumakanw bɛɛ kunnafonidilaw an bɛɛ lajɛlen bolo an ka gafew la o kuma min fɔra ka na laban coup d'État ma coup d'État kɛ min kɛra ni ani Asimi mana bɛn kelen ma ale de kelen bɔra k'a fɔ ko u bɛna u ka minɛw cɛ ka bɔ Mali la ni a nana ye k'a fɔ dɛmɛbaga wɛrɛ ɲini kɛra fiɲɛ ye n'a y'a sɔrɔ nin jɛkulu walima nin jamana fila ka don ɲɔgɔn na o ka di ye n'a y'a sɔrɔ e bɛ yɔrɔ min na bi ka d'a kan n'a fɔra ko Faransi jamana ɲɛmaa o de mako bɛ Asimi Goïta la bi n'o gɛlɛya de b'a la ko n'a fɔ cogo don ko nka n'i nana bɔ ka kumaw fɔ kuma minnu n'o bɛna ni bɛn yɛrɛ tiɲɛni ye a b'a ladɔnniya k'a fɔ o ye fɛn ye fɛn min ni Emmanuel Macron tun man ka min fɔ fiyewu jarakiliba taara tile fila in na ka ɲɛsin a ma ale bɛ ka dɔnsen fɛn fɛn ta a si tɛ ka ɲɛ a bolo ka d'a kan ale y'a miiri k'a fɔ jamana ɲɛmaa minnu tun bɛ yen fɔlɔ yɛlɛmaba dɔ donnen filɛ nin ye farafinna gun kan ka d'a kan min ye Asimi Goïta ninnu ye olu bɛ ko in tiɲɛ dɔn ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan siran yɔrɔ min bɛ Faransi la nin ko in na a b'a ladɔnniya k'a fɔ min bɛ Mali ɲɛfɛ bi a bɛ Mali in dɔn a bɛ yɔrɔ min dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye Mali kɔrɔyan fanfɛla nin ye Colonel Assimi Goïta n'i y'a ka taabolo jateminɛ kabiri a nana sɔrɔsiya la a ye min kɛ Mali kɔrɔn fɛ a ma kɛ yɔrɔ si kɛlɛ bɛ cogo min na ale b'a bɛɛ lajɛlen dɔn kɛlɛcɛw bɛ cogo min na a b'a bɛɛ dɔn kɛnɛ yɛrɛ bɛ cogo min na a b'a bɛɛ lajɛlen dɔn janfa min b'a ko kɔnɔ Colonel Assimi Goïta de b'a bɛɛ lajɛlen dɔn o siratigɛ la n'o kɛra jamana ɲɛmaa ye gɛlɛya yɔrɔ de filɛ nin o fɛn min n'o ye Emmanuel Macron ale ni Colonel Assimi Goïta ni ɲɔgɔn cɛ a laban ye min ye fɛn min n'o ye Assimi kumabaliya bɛ ka ale kɔni lafiya kosɛbɛ ka d'a kan ko dɔw bɛ yen ni kumana i t'a fɔ bɛ dɔn an tora nin bɛɛ lajɛlen na tuma min na ni maaw kamana gannen don waati kelen na an b'a ladɔnniya k'a fɔ kɛlɛcɛ dɔw walima kɛlɛkɛ marifa dɔw bɔra Irisi jamana ka kana hélicoptère naani ani maramafɛn caman o b'a jira k'a fɔ ko tun boloda cogo min na ko a b'o sira kan bi colonel Sadio Kamara ale kɔni taara nin minɛn ani a maramafɛnw kunbɛn o kɛra ka dugujɛ kunungo la an b'a ladɔnniya k'a fɔ caman kɔni bɛ ka fɔ nin ko in na min n'a ma bɛn fiyewu Faransi kɔni ma i n'a fɔ u y'a fɔ cogo min na colonel Mariki Diawo ale fana tun bɛ taama la kunun ka taa Konakirikaw fɛ yen colonel Mamadi Dunbiya ale sigira ka masakɛgolo ka kunun o sigiri kɛnɛ kan colonel Mariki Diawo tun bɛ yen Mali tɔgɔ la o y'a jira k'a fɔ tuma min na ni colonel Mariki Diawo donna colonel Mamadi Dunbiya sigiyɔrɔ a kɛra jama ko dan ye o ye tɛgɛrɛba fɔ Mariki Diawo ye ka sɔrɔ k'a lasigi o sigiri kɛ min kɛra ni colonel Mamadi Dunbiya ye a ka dantigɛlibɔ kɛ ka d'a kan a y'a ja kunun k'a fɔ o bɛna Laginɛ bɔ bolo la ka yɛlɛma don Laginɛ sariya gafeba la n'o y'a constitution ye ka yɛlɛma don Laginɛ politiki taacogo la ka yɛlɛma don ko caman na ka tila k'a jira fana k'a fɔ ni olu tilara u ka furancɛ fanga in na transition na maa ne e tɔgɔ de bɛ nin furancɛ fanga in na
ko a tɛ kun la k'i bolo mana bɔ jamana ɲɛma walima ɲɛmaya nɔfɛ tun tile fila in na Laginɛ kɔnɔna na o laseli bannen kɔfɛ colonel Mamadi Dunbiya ale ni colonel Maliki Diaw o donna so kɔnɔ o yɛrɛ ka salon kɔnɔ ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ni maa fila kumana kunungu o y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na comme sisan Mamadi Dunbiya yɛrɛ ye min fɔ ko Laginɛ ni Mali fa kelen ba kelen don wa ko caman bɛ yen ale ni Asimi Goyita kan ka min kɛ ɲɔgɔn fɛ wa ko Maliki Diaw ka o tamaki bɔ a la fiyewu o jamana fila yɛlɛmali a baara ɲɔgɔnya k'o bɛna bila sen kan sira kunda ka d'a kan ko Laginɛ ani Mali cɛ siraw o sɛbɛkɔrɔ tiɲɛnen bɛ bi o y'a sɔrɔ fɔlɔfɔlɔ de ko sira nin tun bɛ bila ɲɔgɔn na nɔgɔya yɛrɛ kɔnɔna o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Maliki Diaw ale fana y'a jira k'a fɔ ko bi in na ni gɛlɛya bɛ maa kan i b'i teri ani jugu de dɔn n'a sɔrɔ ko b'i kan ko Mali ni Laginɛ bi in na ko o bɛɛ lajɛlen ka ko ka surun ɲɔgɔn na ka d'a kan jamana tiɲɛli cogo o nana ni coup d'État de ye o falenni ma nɔgɔn ko a kulekan bɛ caya kosɛbɛ Maliki Diaw ka kuma la nka ko n'u nana yɛlɛma kama baasi foyi t'a la o yɛlɛma kelen kɔni ko a bɛ kɛ o cogo de la. Kɔrɔbarikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ Solo Kibafori Guillaume ale ni Alassane Dramane Ouattara ni ɲɔgɔn cɛ ko sigikafɔ dɔ tun kan ka k'u ni ɲɔgɔn cɛ waati tɛmɛnenw la o ko o kumaw fɔra ten nka a ma se ka taa ɲɛfɛ kun jumɛn na a ma se ka taa ɲɛfɛ a ma se ka taa ɲɛfɛ kama sɔrɔ min fɛ o y'a ye k'a fɔ ko Denis Sassou Nguesso Congo Brazzaville o jamana ɲɛmaa ye kumaɲɔgɔnya kɛ ni ani Solo Guillaume k'a jira k'a fɔ ko Alassane ye a mansa ye a k'a lajɛ ka yafa diri Alassane fɛ Alassane ta fɔta kɛra min ye ko ale ye jamana ɲɛmaa ye bi nɔminen min bɛ Solo Kibafori Guillaume nɔfɛ ko n'a kɔni nana nacogo in na k'a fɔ de k'ale b'i da don ani kiribulon tigilama ni ɲɔgɔn cɛ ko ale tɛna nin da don o la fiyewu Denis Sassou Nguesso fana ale y'a laɲini ka kɛlɛ ban ni maa fila ni ɲɔgɔn cɛ Solo Guillaume ale ni Denis Sassou Nguesso ye ɲɔgɔn sɔrɔ Genève o lajɛra sen fɛ Denis Sassou Nguesso ale ye fɛn fɛn fɔ Solo ye o don Solo ma min ma ka d'a kan a tun y'a ɲini Solo fɛ ko comme ale ye fitinin ale ye den naka ye walima dɔgɔnin naka ye k'a k'a lajɛ ka yafa deli Alassane Dramane Ouattara fɛ adamaden ko mana k'a la cogo cogo a mana dimi cogo cogo n'i ko yafa ma ko n'a bann'o ma o kuma tɔ fɔ ka di a bɛ i n'a fɔ laɲini min kɛra Denis Sassou Nguesso fɛ ka ɲɛsin Solo Guillaume ma ko o ma kɛ o don Solo Guillaume fɛlaba ye kabiri o don sa kuma in bilara ten Solo Guillaume bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ ka d'a kan n'i tɛ jamana kɔnɔ a ko ka gɛlɛn kosɛbɛ musaka kunda hali i ma bɔ jamana kɔnɔna i ka denbaya kɛrɛfɛ ko o bɛɛ lajɛlen ye kungo ye a ma ladɔnniya k'a fɔ o kumaɲɔgɔnya min kan ka kɛ la Denis Sassou Nguesso a kan ka welewele kɛ kokura walasa ni maa fila bɛ se ka sigi cogo min na ka kɛlɛ ban u ni ɲɔgɔn cɛ. Faransiskaw fɛ yen Nicolas Sarkozy ko u y'a jalaki san kelen kaso a bɛna bila o la ka d'a kan a ma ladɔnniya k'a fɔ Nicolas Sarkozy ale de kɛra sababu ye ni ka Muammar Kadhafi bɔnna nin na kabiri Kadhafi bɔnna nin na ka Libi tiɲɛ jamana fɛn fɛn tɛnkunnen bɛ Libi la a si ma nɔgɔya sɔrɔ tun kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali Niger ani Burkina Faso a kɛra nafoloko de siratigɛ la o nafolo min ni Nicolas Sarkozy nɔ minɛlen b'o o la a ma ladɔnniya k'a fɔ ko o kɛra sababu ye k'a jalaki a taara nafolo minɛ Kadhafi la ka tila ka Kadhafi bɔnna nin na ko o de gɛlɛyara kosɛbɛ o siratigɛ la ko o wariko min n'o b'a nɔ na a nana ye k'a fɔ a ye campagne de ko n'o wari ye o campagne wari na a ma ladɔnniya k'a fɔ ko a kɛra sababu ye ka a jalaki san kelen kaso a kan ka o kɛ aw ne bɛ ɲɔgɔn bila yan ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ sini sɔgɔma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sigida kunnafoni kɛnɛ kan ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ fana sigida kunnafoni bɛna boli fɛn jumɛn kan o dɔ ye an bɛna labɛn min kɛ ka ɲɛsin an ka furancɛ fanga in ma a filanan ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ fana o y'a poste d'état posé dɔnniso min filɛ k'a jɔ yan bi a bɛ lihala min na ni Ala sɔnna ma an bɛ ɲɛɲinini kɛ ka n'o ɲɛfɔ aw ye sini san'o cɛ o ye kan bɛɛ de ye aw kan bɛ o waati la a bɛ n ka salama malo